سورة النور آية بسبع ورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye kari suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani duru shaharu jumada al-ula minye hijriya sankalo duruna bisuye o duruna miladi nasarauka jate ba fulani mugani saba sankalo tani kelena bisuye o konontonai bisuye watani konontonai ambe Dawuda bugu masjid ar-Rajaq wambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه إلى آخر الآيات. لما ضرب الله تعالى مثل قلب المؤمن وما فيه من الهدى والعلم. تمام الدرس التمنى وقتي ينصر آية منك على المؤمن دسكم مثاليا فوانيه أني كندا من باكونو أني دوني من بمؤمن دسكم كونو. تمام على يوم مثاليا بالمصباح في زجاجة نا يوم مثاليا مثل نابل لامبان كونو صافيتي نابل فيري كونو فيترمي ni ajelendo المتوقد من جيت الطيب نابل منني تلو من كني وذلك القناديل مثلا قم اللمبة ذكر محلها وهي المساجد. تمام مؤمن دسكم من فلان ينا مثاليا فورته كاكي قم اللمبة من بمنه abeke yoro juma ni mumini sugu ke yoro juma wala ala bono re banganye ni aya natola ni mumini sugu ake yoro juma abato yoro juma tuma malay dusuku illa halafo zakara mahallaha wa hiya almasajid. nin dusuku inke yoro ala yo fana fonye oye mishiruye التي هي أحب البغاء إلى الله تعالى من الأرض. مشيرمي
mishiru dugukolo yoro munun kadi alaye kateme dugukolo yoro bekawe mishirude wa hiya buyutuhu allati yu'badu fiha wa yuwahhadu mishiru de souye so munun ne ala be bato kono ani nu ala beke kelenye u kono ka ala kelempe bato kono ni foyte fara alaka وداتو فقال تعالى لكم مسمين كرتا لنو في بيوتي أجن الله أن ترفع ni mumini dusukun min fulen ni mumini sugu beke sou de kono so mini ala yereye nyamariya di ka jenaye kwanka so nunum bonyanku korta ay amara Allah ta'ala bi ta'ahudiha wa tatihiriha min ad-danas so munu ni ala ya nyamariya kwanku koloshi anku sheniya kabon nugoma wallaqwi ani batara kuma wal aqwali wal af'ali allati la taluqu fiha anan kam mishiru sheniya kabo kuma uni kewalewuma kuma munu ni kewalew nuni mishiri manka nulu manka ke mishiru kono wa qad waradati أحاديث كثيرة في بناء المساجد واحترامها وتوقيرها ابن كثير كو حديثا چامن نانا مشيرو جولي كباريا لا أنيكا مشيرو بنيا كل هرما كو بنيا وتتئيبها وتبقيرها أني حديثا چامن نانا كوانكا مشيرو كساجيا ميني وصلو كاكي أكونو وذلك له محل مفرد يذكر فيه من يمشيرك سريان أني مشيرك كيرون ونكسر كو فويروب أولولا فويروب ولا كتابو كنونو ويو أوفو وغير كتبت في ذلك جزءا على هدتي ولله الحمد والمنة ابن كثير كو عليه يري كتابو دو ديلا أوكا مشيرك كيروكا ana kafa samantan ana kanka sani ya chugumi ko tanube alay fonan shirabe alay ko ayoke wala me hadisa do be ayu uludo ayay nofia sannan ka shawuluma abdurrahman isaadi aka tawsir kono tafsir karim rahman fi tafsir kalam limannan ni ayat tawsir tumama le fanako fi buyuta jina allah an turfa ako ay yata'abbada lillahi fi buyuti akolla nyine munye aka alabato so kono aka alabato aka so kono azimatun fadilatun so munye so baye so munye so fasamantiye hiya ahabbul bighai ilayhi so munu ni dugu kolo yoro minun kadi alay kateme dugu kolo yoro beka oye o so nununde wa hiya al masajid ويمشدوه أدين الله أي أمرا ووسا عبد الرحمن الصادق أدين الله كرموني ألا ينمر لك وشياك أن ترفع ويذكر فيها اسمه كم يسيرون نونك كورتا ألا تغوك فوقنا هذا هاجاني عبد الرحمن الصادق أكون نمفلا فلده مجموع أحكام المساجد kun ni mo fula min fula ni aya kono kun nunu nin ko mo fula nin jumla fula de misirika kiru be fara nyon ka misirika kiru be nin jumla fula de kono ajina allah an turufa wa yuzkara fiha ismuhu nin fula misirik kiru be nin fula de kono fayadkhulu fi rafiha binauha wa kansuha misirik kurtali abedo kono kam misiri jo ani kam misiri fura wa tanjifiha ani kam misiri seneya min najasat wal aja qabo sobewma ani torafun wa sawnha min al majanin wa sibyan ani kam misiri koroshi kabo fato kanadu misiri kono ni demisenu alladhina la yataharrajuna an najasat me demse sugu juma nambe kolosi kanadu misiri kono demsenu munun te seku yere kolosi sobela
demsenu min tu yere korosi sobe la wakati be sobe bula ani fato minu tu yere korosi kabo sobe la wakati be sobe de bula an kam misiri seniya ulu kana do akono wani li kafiri ani kafiru kana do misiru kono wa anta suna allaqawi fiha wa rafu li aswati bighairi dhikrillah anan kam misiru seniya mana kuma kana fo misiru kono kawun kana korota misiru kono ni ala kosumate yala kusumate donc atew bena ayaw tawsir la nan seray wizkaru fi ismullahi aye kuma fo yoro fana nambo kuma fana fo kafaraka wala bun kasir ko wa nahanu bi awnillahi ta'ala nazkuru huna tarfa min zalika insha Allah ta'ala wa bihi shiqqatu walihi tukulan ko hadisa munun nana mishirika qawla ko alebu dofo ni ala sonna ko alebu dofo adalembe alaya aya ka koda ala kabu dofo aya damina munna folo misiri joli وأن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة misiri joli fasamantia hadisan na kabus mana bunafana bolo ako ciden ko ni mo mi nyem misiri jo alaye ni be ala jati nyine nay o ka faraka de misiri jo ni ala nyine de ala jati nyine ni me misiri kana jode min kadi ne fode ka fo misiri kono min mandi ne o kana fo misiri kono nere ka sago beke misiri kono ninko mi domi o ka ke misiri kono maso min o kana ke misiri ala kote fana wote ala kama misiri joye misiri ala de taiba jo kadi ala dema ala ta ka fo kono ciden ta ka fo kono e kanka misiri balire min kana fo kono ambino fo o ye bidiyawde bidiya wajuli kana ke misiri kono bidiya kuma kana fo kono misiri jo baga ikanka jo ki chesiro odela niye misiri jo ni ka wori uye donc bidiya kana fo misiri kono bidiya kana ke kono ikanki chesiro odela minye tauhidi ni ala ko ode ka fo misiri kono donc ciden ko ni mugo minye misiri jo niye ala jati nyine ne bana Allahu lahu mislahu fil jannati ko ye misiri minjo ala ba nyugona joye arjanna kono ala ba nyugona joye arjanna kono mi akake ala kama ko ede na ya soro ka misiri ma jo ala kama yere jiraw yere sago fo akono yere sago ke akono wa e ka sara min fore sentala de wa qala al-bukhari ako bukhari ko qala umara ibni lin-nas ma yukinnuhu min al-matar wa iyyaka an tuhammira aw tusaffira fataftina an-nas ayem misiri kura bake kufu hadiso la kata fole munye a joli fasamantia o fora ayome fula na munye misiru ka jomme kana masiri koju misiru kana masiri chogo ya dola fana hari ni salli bago donna ko na bu fitina adu yere nu don folo do misiri kono misiri yere la jelina korosili yere abesula ka sallila misiri kana koye odi ato odela munye ko Umar ibn al-Khattab tilela ako aye misiri jo mogon ye misiri mumbi kisi kabo sanji madro ni sanji tu soro dro aye misiri jo chogo mini sanji te mogo soro waya kantu hamira aw tusafira ewa aye minya mara ko aka misiri jo ko mbayima kana misiri mbileya abileya kana nirmo yalare fatem sinan nasa nibe mogo fitina mana kana kuluru birema kala chogoya dola minche kanyi kojugun ube kuluru nere murama minche kanyi kojugun nabe mugo fitina kanoke donc misiru fanaka ukana masiru kojugun arisana na buna basko ciden ko la tajawna fannaha kama jagarafatil yahud wan nasar obe harisa dola ciden ko ale kamantum bena misiru mashiri ku jokku mashiri komi nasaraw ni yahudiya bu kay giliju ni fe mashiri chokomi ko silamu benu ken hadisa do bela jian laban na silamu bena misiru jo
misiri belebele bafule a cɛ kaɲi wari min donna la ka ca mais ala ko ka kɛ a kɔnɔ a ka dɔgɔ ala ko min bɛ kɛ a kɔnɔ a ka dɔgɔ diɲɛ bɛ o la sisan nin ye filanan ye wani burayrata anna rajula ansada fil masjidi sabanan hadisan bɛ mun sɔrɔ misiru ka kero la ba kɛ ka hadisan minnu nati min ye fɛn tununnen kana ɲini misiri la fɛn tununnen a kana ɲini misiri la anana burayrata bolo anna rajula ansada fil masjidi aw ko cɛ dɔ a y'a ka fɛn tununnen dɔ ɲini misiri kɔnɔ faqala man da ila jamalil ahmar a ko jɔn ye n ka ɲaamɛ bilema jɔn ye weleli kɛ ka taa ɲaamɛ bilema dɔ ma ko y'a ye maana n ka ɲaamɛ tununa jɔn y'a ye faqala nabi sallallahu alaihi wasallam la wajarita innama buniyatil masajidu lima buniyati lahu a ko yala ala kana to k'i ka ɲaamɛ in sɔrɔ misiru jɔra min kama u jɔra n'o de ala ko misiri ma jɔ ko e kana i ka tunu fɛn ɲini a kɔnɔ wala misiri fɛn tununnen tɛ ɲini misiri kɔnɔ dɛ hari ni fɛn min buruna misiri yɛrɛ kɔnɔ dɛ a bɛ bɔ n'a ye misiri da la dɛ k'a tigi ɲini mais a kana tigi ɲini misiri kɔnɔ o de y'a to umaru tile la a ye so dɔ de jɔ cilen ka misiri kɛnɛ ma fɛn tununnenw bɛ taa bila o kɔnɔ mais a tɛ ɲini misiri kɔnɔ hari n'a tigi tun bɛ misiri dɔ kɔnɔ ka fɛn buruna a b'a ta ka bɔ n'a ye kɛnɛ ma de k'a tigi ɲini fɛn tununnen tɛ ɲini misiri kɔnɔ sɔsɔli bɛ yɔrɔ juma yala ni ciden ko fɛn tununnen kana ɲini misiri kɔnɔ hadamaden tununnen bɛ o la wa komi a bɛ jamana in kɔnɔ cogo min ni mɔgɔ tununa u bɛ fɔ misiri la u bɛ denmisɛnnin dɔ tununa u bɛ taa misiriw la a y'a fɔ ka ni an ka denmisɛnnin tununa ni fɛn tununnen kana ɲini misiri la hadamaden b'a la u bɛ hadamaden t'a la sɔsɔli b'a la dɔnni kibaru ɲɔgɔn cɛ mais allajinatu dayima libuhusi limɛ walifita olu ɲininkara nin na yala hadamaden tununnen b'a la wa u ko ciden ko fɛn tununnen de kana ɲini misiri kɔnɔ dɔrɔn a bɛɛ de b'a la min ye nafolomafɛn de min ye hadamaden de ye o ciden ko fɛn tununnen de kana ɲini misiri la dɔrɔn a b'a bɛɛ de ta hadisa in b'a bɛɛ de ta donc fɛn tununnenw kana ɲini misiri la o kiiri ye nin ye wa nabi hurairata anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam nan bɔra fɛn tununnen tɛ ɲini misiri la misiri kiira k'o dɔn nan bɔra o yɔrɔ la sanni feere o kana kɛ misiri la حديثنا نبي هريرة بلو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا أريتم من يبيع أو يبتاع في المسجد فقولوا لا أربها الله تجارتك كيدن كن ناي مغوي نابي سني فيرك مسيري كنو أيا فواي إبي جاغو من نالا كنا تنو ديمالا ألا كنا تنيبي تنو سرو إكا سني فيرينا أيا نمفوا تغير ni wakati ube yelema ni mɔgɔ min bɛ silamɛya sariya dɔnna hadisaw kalanna kiiruw dɔnna bɛɛ jɛnɛnen de ciden ka ɲamaru kan ye i bɛ se ka nin fɔ a tigi ye kɛlɛ t'a la fitina t'a la a bɛ se k'a f'u ye yɛrɛ jazakallahu khayra i ye ciden ka hadisa baara mais sisan diina ma faamu yɛrɛ sagokew de bɛ hadamaden na ni ka kaba n yɛrɛ la n'i ye nin fɔ mɔgɔ ye o n'a kɛ badabada kɛlɛ ye n'a cɛ ani fitina ni balawu n'a kɛra o cogo la a fɔ i kɔnɔ i bɛ se ka kɔnɔnandiya min ka tigɛ i k'o kɔnɔnandiya k'a ye wa idha ra'aytum man yansuru dallata fil masjidi faqulu la araddaha Allahu alayka hadisa to ciden ko n'a ye mɔgɔ ye n'a bɛ tununi fɛn ɲini misiri kɔnɔ a y'a fɔ a ye ala kana sagi i ka tunu fɛn sagi kana i ma a y'a danga ala kana i ka tunu fɛn sagi kana i ma نيو فنا كيريا أما أنه لا يتخذ تاريخا فقد كرها بعض العلماء المرور فيه مكم مسيريكي كسيراي فقهاء دوفنا كو ويم مكروه من ني إمام مسيريكي كومي كتم سيراي dondo le ka haju dode nana foy katte meni misire basi tola Sheikh Abdulaziz Ibumbaji nyininkara ko katte meni misira be chogori akwala yire ko wala junuba illa bir sabil
ala yere ko janabato kana do misiri kono fo na beteme ako ibe se kateme ni misiri e mi fo ha munun ko makaru do ko ikana misiri de ke kateme sire mana iye misiri kono na de ke misiri da fura de bala ibe doni da do e kata da do e ka so kono sira mimbe kata e ka so nyere kono yo bila ki ka sira de ke misiri kono na inde ita to ni na to fo ha do ko ye makaru ye koy kana misiri mina ka ke kateme yoroye illa li hajatin fo haju ija wajada manduhata anhu bo niyete me yoro soro min te misiri kono nay ni haju te kana misiri kono na ki kateme yoroye la nyini wode o fil asari inna al malaikata la tata'ajjabu min ar-rajuli yamurru bil masjid la yusalli fihi ko anana al asari dola ko malikaw be kaba ko mogola mogo min na temina ni misiri kono na te salla kono wa ma annahu la yusharu fihi shilah ambora o yoro fana la bonni darura ni haju te kana misiri ke katte misirai anyo do hadisa asarun la dun kasir bakki ka kuma misiri kiri mununka atara kiri juman na sisa minye bien muru kise ibolo misiri kono sariya balili kama wa mannahu la yusharu fihi shilahu me bunkasiri ko minye ka foi kana bamuru i kanu obo aforoko kono misiri kono wala yunbadu fihi biqaws ika filesi fana kana ika filesi do ika filesi kono kito misiri kono wala yunsaru fihi nablu i kana binye kala fana chari misiri kono فلما يغشى من إصابة بعض الناس به لكثرة المصلين فيه تشيري نيو فانا بالي منا ساري او فانا بالي منا كوي كانيكا بامورو بو افروكو كونو كيتو ميسيري كونو كانيكا فليسي بيني دوا كونو كيتو ميسيري كونو كانا بيني كالا تاكو تشاري ميسيري كونو كيتو ميسيري كونو منا سلامي ساري او بالي پورو سالي بغا كاچا ميسيري كونو يكا بيني كانا تا دوسو ika bamurin kanata dosoro ika filesin kanata dosoro wala to tijene balili ke o fanama wali haja mar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ija marra rajulu bisihami an yaqbida ala nathilha li'alla nyuji ahada kama sabata zalika fi sahih ninde koso asabatira ciden bolo akunna dola kele nibe teme mishirila nika binye minana nunya binay aminana nunya anunya fa ode minay bolola puru annun kanata muko toro ka mugo dosoro ni hadisan nana sey muslimu kono ni binye bi bolo misiri kono kana binye minani kalay numbe kenema akanata mugo soro aminana nunya wa ma annahu la yutagaju suqan aw amboro o kiri fanala misiri murukise ibolo misiri kononala sariya balile kama binye kise ibolo misiri kononala aminani anunye ube nika murukise na donna misiri kono aminani anunye bamuru kana fosi misiri kono misiri kiru doye oye wa ma annahu la yutagaju suqa misiru akana misiru konona fanate ko misugu misiri kiri doyo o fanaye ودلائي مونيه فلما تقدم من نهي عن البيع والشراء فيه حديثا من نانا ينبلي فيري ساني فيري أنيكا فين سمغبولو مسيري كونو ساري ينبلي أما فإنه إنما بني لذكر الله والصلاة فيه مسيري جورا دي كألا كسما كونو دي أنيكا صلى كونو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعربي komi cide nyafo burusugan kanye chogomi alleji bala fi taifatil masjid minna naka sugune ke misiri fandola o ya sura wakati ciden kan misiri awrela madedo komi burusu mogo bay ba wore dila chogomi ube misirin tumbo chogodela ale ye burusu mogo de kungo kono na arabu do de burusu mogo do anana dro ayem misirin wurela ma ye dro ale nyana ulu burusula werebe bolo chogomi ba wure misi wure aya amiri o de la tara shige kasuguneke
sebo yem man kan ciyama ciden ko la tajrumuhu hadisa indo kono akwa kana ka sugune tige ha aya bila ka sugune dafa akana prepara kate akana ka sugune tige uya bila tuma me ayi sugune ke pew katila ciden ko sebo ma kwa ye juru file fa jila aka bo sugune nka ko be sugune shenia iyo ke aw aye kungo kono arabu aya wole awa akon ya akon ni nyala ka sode mune ni jora de ala kusuma de kama ani salli de kama sugune yorote ya nyemene ni nyala kusuma yoro ni salli yorode sugune teke ya cide nyen no ya minyira ni arabu ni burusu mo yimade parce que c'est beau pré la ka cide nyen no ya minyira late ka wele ka wele ni ewa ka dina yirala ka cinya yirala ni nogoyaye salli wati sera usallira salli kofe ako ala ikanne ni muhammadu nema ikana mwore nema ka franka parce que to ma chogo nyuma yirala ciden ko eye fenyuru wale korokoi ala kan nema o yuru wale ndo katemenni ekelen ka koy fenyuru wale eyo koro o hadisa fana ci imam ce aye sugune ke misiri fandola ci den kwama innal masajida lamutuna lihaja ako burusum moy ma ko misiri ma jonnen kama inna ma buniyat li dhikrillahi wa salati fiha misiri jorade ala ka kosuma de ka ko akono ani salli ka ke akono summa amara bisajili mimmai fa uhriqa ala bawlihi o ko fe ci den sebo nyamariya ku ka juru file fa ka bosugunenka ya ka bosugunenka fana seneyara ni fana ye misiri kiri do misiri te sugune yoro ni sobe bila yoro te misiri wani sha'ib ibn yazid al-kindi qala kuntu qa'ima fil masjid ambora o yoro la bunkasir bi hadisa munun nati kiri wore jumambe misiri mankanci yorote misiri kele yorote misiri kononai mankanci yorote misiri kononai anana shaib ibn yazid abral kindi qala kuntu qa'ima fil masjid akodondo la kwa ale jolen tumbe misiri la fa hasabani rajulun fanajaritun fayja umaru ibn khattab cedo yebeleta kafilalema ko ale yo tigil laje aya suru umar ibn khattab dedo فقال اجهب فآتيني بهاجين فجيته بهما أكوت هذا نينشي فلا من فليا تا وفلا ولا إكنانوية سايبو كوكو على تارتشي فلا ولا علينا نانوية فقال من أنتما أو من أين أنتما عمر كو فلا يجوني وبي أو فلا بورامي قال من أهل الطائف وكو أني الطائف أنكادو أمور الطائف قال لو كنتما من أهل البلد عمر كنا يا سراو فلات نيم مدينة كايبي لو لا أوجوتكما نتم با أفلا بغو فاببنا نا يا سراو فلا يم مدينة كاي نندقو دونك دا يوي لا أوجوتكما نتم با أفلا بغو كوبنا ترفعان أصواتكما في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم أو فلابا كم كروتا تيرين كمسيري دكونو دونك مسيري فناتي كم كروتا يرولي منكانشي يروي دونك نفنا يا إيرانا هذا مدين نيبا في كابالي فلو كينكارو كاكا فلو أدو فلو مغسوغو مندو أنينين كفلو يكاكا الله هلادو مغسوغو مندو anita chogo min kakai kata ni o chogo beka inkaru chogo kelenye parce que umaru fule ka irasisa na ya soro madinan kade do alebe sariado abe chiden ka kirido abe bin chiden ka sariado ayi min ke misiri kono aya yere tugude aleni bugole ka be bugo me duna aleta kirido no ya bese ka ke ale ya lete kirido donc umaru ye ulu bilasira bugole make ulu tala wa gari sabata fi sahihain anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam
misiri salli fana ambora alna na kiri jumanna ka salli misiri mogo no fe misiri fana kono jamala fasamanta min bola hadisan buhari muslim kono cidon ko salatu rajul fi jama'ati tudaf wala salatihi fi baytihi wa fi suqihi 25 diafa cidon ko mogo ni kata misiri la kata salli jama no fe misiri la ko o baraji kacha katemeni sallire ka sokono bi ka sugu kono ni daraja muga ani duruye o jali ko sabo ye jumay annahu ja tawadda fa hasana al-wudu'a ni salliji tay ka salli takanye summa kharaja ila al-masjid o ko fe bora kata misirima la yukhrijuhu illa salatu fuymi labbo ikaddu kono kata misira ni sallite lamu yaqutu qutwata illa arafa Allah biha darajata ite sienta sita fo ala bika daraja kurtanai wa hatta anhu biha qatiyatan abika junubu do funa binai fa ija salla ni sallira misiri kono lam tajid al malaikatu tusalli alayhi ma dama fi musallahu malikaw tawli ube duwa de kika kito ka salliro la allahumma salli alayhi ubafu ala ikatanu allahumma arhamhu ala anema wala yajalu fi salati man tazara salata awa ibe salli fana de kono ni ba ke ka salli de makono fana kiri o misiri salli fana fasamanti anyoye hadisan kono wa abdullah ibn amr radiyallahu anhuma an rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu kana ja dagala al masjid yaqulu anna nakiri jumana ni be do misiri kono be do min fo abdullah ibn amr alaka je kabu fula bema kabo cide malaka tanuna kisibaka ko ciden tunkera na bedo misiri kono yaqulu a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytanir rajim kon ciden tunkera na bedo misiri kono benin do ufo a'udhu billahi alazim mbetanganye ni alay masamin kabo wa biwajhihi alkarim ani alaka nyaw akanye munun kabo wa sultanihi alqadim ani alaka masayami nye masayami mbe kakoro min shaytani rajim alakin kishi kabo shaytani min yafarakiru fenya qala aqatu mami ko abdullah ibn amr yanni fo ko ale ko nindro abana qala nam ko nindro ibe nindefu qala fa ija qala dhalika qala shaytan hufija minni sha'irul yawm awa kunni yenni fo idonto misirila ko shaytane bafo etangara kabonne mabito imbe wa nabi humaydi aw abi usaydi karisa min abi humaydi ma aw abi usaydi qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ija dagala ahadukum masjida ko ciden kon na dola kelembe do misiri kono fal yaqul allahumma aftah li abwaba rahmatika kiden ko na dola kelembe do misiri kono ikafo ala iki kan nema dayelenye donc abe ko ni ko auzu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytanir rajim ibenni faraka allahumma aftah li abwaba rahmatika ibo faraka wa ija kharaja min ni be bom misiri kono fali yaqul allahumma aftah li abwaba fadlika ibafu ala iki ka fasamanta dayele kanama iki ka fasamanta dayele ni parce que misiri donto ola ibeta bato de ke bato munum be ke sababu ni be ala kan nema soro nema fora o yorola mais ni salli banna ibe bo hada madem be bom misiri kono kachaya ibeta la fasamanta de nyino fanala garje ñi ni fatamanta ñi ni balo ñi de go fanala wodi yato abwa ba fadlika fora o yorola wala bun kasiri comme muhtasara min bambolo alayya hadisa munundo misiri kero la nunundo mais iba soro niye aka tawsiri ñere tam minte muhtasaru ibe hadisa wore wi sura la minte niñe parce que har muhtasaru wore be muhtasaru ahmad al-thakiri nye tawsir bunkasiri nya at-tawsiri mutabaa shegu do fi ale tumbe madina kam misiri kono ube tawsira ka tawsiri natijat al-quran imam al-katar rabia saudiya ntumbe saudiya wa tawsiri mutabolo
mutaba ke abolo bun kasirila na yedder summin ke misirila uba pasar jola ntumba lamme anofe ode kera sababu tawsir ahmad sakri nyasa ako aleka tawsirin tumbe muqtasaru ahmad sakri ndela ako bun kasiri kam muqtasaru be ako muqtasaru ahmad sakri nde kausana be ako de kanyi katema beka o tawsiri kala wala nye o kumande ko sa juju saba ale kanyi kateme muqtasaru min bambolo me minyambamba ni muqtasaru ka wa ale ewa minye kolonje ni sarahu shekilu babela me ahmad shakiru ta shekilu tala me ahmad shakir yere ka fara kale yere hadisa domba ka temen ni muqtasaru tigika ahmad shakir yere hadisa domba de donc hadisa munun ka kene abe ulu do hadisa munun ewa mankene abubila ويذكر وقوله تعالى ويذكر فيها اسمه ناكو إكا على تغفو مسيرون كنو أكا على تغفو مسيرون كنو أي اسم الله على كتغو كقوله نمبكم إن ألقو يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد ألقو هذا مدون أياك مسيرون من المسيرون لا مانا عند كل مسجد عند كل صلاة صلوا وقتي سلام فينو سلام مسير نيوما منون كاكا كمسير كون اي اولو مناي وقول يعني علاككما واقيموا وجوهكم عند كل مسجد alako ayawu nyew jo mana kaddu sukun kalasi misiru kono alako waduhu mughlishina lahu dina ay ala wala kala bato kaka bato be kalasi alay wa qawlihi wanal masajida lillahi ani alako ko misiru be yala retai yala ayenni aya munun nati kan ni aya tawsira ya kala nyini do ay bun kase kala nyini do la nyini ibe alako suma minke misiri kono be bato minke misiri kono kalasi ala kelemtoude ويذكر فيها اسمه إيكا على تغفو مسيرو كونو لانيني مونيه إبي على تغفو منو في مسيرو كونو إبي جكرو منو نا مسيرو كونو إبي باتو منو نا مسيرو كونو دوسكون قلاسا بكاكي على كلمة تولي وقوله تعالى ويذكر فيها اسمه قيل يعني يطلع فيها كتابه دوكوني على كواكا على تغفو مسيرو كونو wa akala ka kitabu kala mishiru kono wa abdurrahman sadi konni yorola yuzkara fiha ismuhu yadkhulu fi jalika salatu kulluha fardaha wa naflaha akonni ala ko aka ala to fo mishiru kono ko salli bebe do kono salli be yala ko sumade asalli fardala maw annafila maw abed don nan kono kala to fo mishiru kono abed don no kono wa qira'atil qur'an Qur'ana kalan do nannin kono wa tasbih subhanallah fod do nannin kono wa tahlil la ilaha fod do nannin kono wa ghayruhu anin nunun tana min anwa izikri fi mo fenye ala ko suma noniya be abe do nannin kono wa ta'allumul ilmi wa ta'limihi abu kono kakalan ke misiri kono kamogo la kala abe do nannin kono wa yuzkara fiha ismuhu kakalanke misiri kono kamogo lakala wal mujakaratu fiha ani akanyo hakili jigi misiri kono abe donna o abebe donnin kono wal itikaf ani ka itikaf ke misiri kono abe kono wa ghayr zalika min al ibadat ani nunun tana finwo fenye batoy abe donna nin kono allati tufal fil masajid finwo fenye batore nabe ke misiri de kono abe donna nin kono ولهذا نند قصو كانت أمارة المساجد على قسمين مسيري مترفلين مسيري جولي تشويا فلادرو أمارة بنيان وشيانة لها أو مسيري مترفلين جولي دوية مونيه كمسيري جو أني كاكولوش ودي أتوبا فورما كم مسيري جولي كو تشويا فلادرو ko umaratul manawiya wa umaratul hissiya misiri jolim mi nyemana ye ani misiri jolim mi ni abeye abe keneka manawiya ye munye bato wa abdurrahman sadi fule kulu defo bonyo nani nin chogoye
عليكم أمارة بنيان وشيانة لها أكون مشيري جولي تشوكو يفولا دي جولي تشوكو يفولو كم مشيري يركوغو جو أني كم مشيري كولوش وأمارة بذكر اسم الله أجو تشوكو فلنا كم مشيري جو ني على قسمة يأكونو من صلاة صلي وخيرها نور مغنام وهذا أسرف القسمين أو مسيري جو تشوكو فلا من فلنين مسيري جو من ني أو أكورو تالندو جولي فلينا ويدي كمسيري كونونا جوني على بطوي o joli in fana de korotalen no hari ka joni kokoy parce que folo la misiru temena kartawlo anya fo cogo men ciden ka misiru folo tumbe ko men wore o ko fe adirana dilan cogola nabe salli ni sanji nana abe dowka sanji be nyigi sanji be doy ka kinyigi atumbe jo cogo men na no wakati bato min tumbe ke o misiri kono misiri mi hari na jorani jamani lululi sanu worije o bato be ka kono ma o bato mo sa o misiri kono na bato yo donc ako jo cogo mi ni aleye jo cogo fulay kortalele o yede jo kam misiri joni ala bato muhimu yo de koy me bisir bere bere ba jo dugu bebe se ka do akono ni tara misiri salli na fajiri safa kelente dafa to ka jede yo re ewa ado yere ye waso nyonya de sisan kam misiri do yere chaman kera de dro ka waso nyoma nin dugu ka misiri nyona te nin dugu ka misiri belebele bado a nyona te misiru be joni ka waso nyona ci de nyen be fa ko jialla ba o de be kay an fule odela ka misiru jo ka waso nyona kamariya o de be misiru no fe bi ka filme dro kata abotele unni fe unni rejo soso na dro karasa de ka misiri fule nenye ni misiri jora ko ni misiri belebele baye koy itaye wo yejiyan kono de ala ma farika sarati yalla gara donc kam misiri joni salluye qur'ana kala dina nyuman ka fo kono derisu nyuman ka kiya kono tawhidi ka jensha kono ciden ka sunna ala fam salafu sali o ka chari misiri kono de o de kausa kateme kam misiri jo belebele badda ka banaye o de kausa noye wali haja سرعت الصلوات الخمس ولجمعة في المساجد وجوبا عند أكثر العلماء واستحبابا عند آخرين عبد الرحمن الصادق نند كوسو كافو كمسيري جوني باتوي اودي كاني كاتمي هاري مسيري جولي ني كوغوي كا اودي كاني كاتمي مسيري جولي ني كوغو نونو ني اكو نند كوسو ko farda salli duru kera sariyaye ani ka juma usalli misiri kono ku kera sariyaye ko doni ke baga fancama bolo wajibu de do u ka ke misiri kono doni ke baga do bolo fana mustahabu do me ante menu la riyadi kunan ko farla salli nonu ka ke misiri kono wajibi do rakuma sale juma nonu ka ke misiri kono wajibi do wodi ya to kera sariyaye wajibi farda sallu ka ke misiri kono juma ka ke misiri kono donc misiri ka senya wajkara fi ismuhu yusabbihu lahu fiha bil qudui wal asal awa ala ka subhanallahi fo kana kala subhanallahi fo o fana ka ke misirun kono ka ke misirun kono sogomada ani wula fela do ko sogomada ko ewa minye sogoma salli fajiri sallu kake ani la sara sallu me ajikaru bebe do nim fana kono sogomada jikiru munum beke qur'ana kala munum beke ajikaru munum beke bebe do akono akode ode koso fana azkaru sabah wal masa sogoma ikanka jikiru munum fo ula fo ikanka jikiru munum fo ode yato ulu fana kera sariya ay fil bukarati wal athiyati maana sogoma aka Allah subhanahu wa misiru kono ula fe aka Allah subhanahu wa misiru kono wal asalu jamu athili huwa akhirun nahar asalu ye munye jabu asili akore munye tilel laba wa qila ya an bil qudwi salatul qadat wa ya an bil athali salatul asr do kunni alako akala subhanahu wa misiru kono sogoma
ko ye fajiri salle na ko wula fi akala tofo misiri kono ko ye la sara salle wa huma awwal ma aftarada Allah min as-salati kunni salli fula ala ye salli munu folo ke fardaye kunni salli waqti fula delu fa habba an yujkarahuma wa an yujkara bihima ibadahum ko odiya to ala ya kanu kan ni salli fula fo anika aka jon hakli jigi ni salli fula la ka jon hakli jigi ni salli fula la wala misiri kiru do fule ni ka seneya ala kosumo ka fo akono anyofo bon kombe na seneya min faraka misiri kanka seneya kateme fembe ka anye abdrahmani sadi tafo minye sobe muye kasa jalawun ka kala ka nettoyer ki janto misiri la mo fo hari ako fuato ni e wadde misenu munu nutu yere korosi kabo sobe ma misiru ka korosi kabo uluma bo ko kam misiri fana seneya taharatul masjid qismaini taharatu manawiya wa taharatu hisiya kam misiri fana seneya chogoya fuladero chogoya minye mana seneyali ani chogoya minye seneyali mimbe ya nyulu fo ulu do ma fo seneyali minye mana wiya misiri ka seneya kabu mushrikiyama baraw mushrika kuma folin misiri ka seneya kabu uluma misiri ka seneya kabu bidiyama ani bidiya wajulu misiri ka seneya kabu uluma de Messi sanni mogo min be wajulu ke bidiya sira be wajulu ke katama ka wele ke katama ni eko ibo bali misiri kono ubeta aya juman kalaika oman ajlama mimman mana masajidallah wa anna lil masajida lillah ubeta nunu defo nunu de tefu ya kasro nunu fora ikana mogo sugu min bali akana kuma misiri kono ni be don ni aya kono wede mimbe ala tafa be ciden tafa la fa musarafu sale ni yo bali wajuli la misiri kono idonna aya kono o man ajlama mimman mana masajid allah wa anna al masajida lillahi donno kono etate misiri ala de tado abilala tade ka fo kono ante minan ni na salasatu usuli kono tumami Sheikh Salih Fawzani ya asarwanye wanna masajida lillahi akum misirika seneya kabo mushriki yawma misirika seneya kabo bidiyawma bidaw karake misiri kono ala kelim tawde ka boto misiri kono tawhid ka fo misiri kono mushriki kumaw mushriki ka kela aka ni kumaw la misiri kono bidiya ka kele kabo misiri kono ayo fu salasatu usulila wanna masajid lillahi taw tawsir la sarahu lay ورياتو أبو إدريس الخولاني أكو لين أرى نار في المسجد أحب لا أستطيع إطفاؤها أحب إلي من أن أرى فيها برئة لا أستطيع تغييرها أبو إدريس الخولاني كو عليك تاسمية misiri la bake ka janide atese ka tasuma yin faga ko kadi aleye ka teme ale ka bidiya misiri kono na atese ka bidiya min bali ale ka tasuma ya be misiri janide na atese ka tasuma yin faga ko kadi aleye ka teme ale ka bidiya misiri kono na atese ka bidiya min bali abe ni la nyine do tuma mu ya nyine kan ni la nyine na ako tasuma fule na ye misiri mina abe misiri ka jiya mina ude tinya doro hari ni misiri be jarina abese ka sagi a chogo koro la be atese ka sagi kadila abese sagi kadila o ayeme tasuma be misiri ka jinya ko de tinya doro ne ako bidiya mogo ni bidiya wajulu kela be dina de tinya ale be mogo de ka dina tinya ko kallahara de tinya tasuma be wa misiri jinya ko de tinya ne bidiya mogo be hada madon kallahara de tinya juman ka jugo min bi ka dina tiɲa ani min bi ka diɲɛ ko do tiɲɛ I bolo juman ka jugu min bi ka dina tiɲɛ I bolo Mamadou Moutar Sinkri della ka istimbatu doke ani Sheikh Salih ibn Usaymin yere ni ciden ko naye lay kasani jaba kasana ya me mugo minna aya minana tege aka bokata ne bariya
fengo fen kasabe hada maden toro be malike toro akana mugo toro uye simbatu kaya uko ni ciden ko jaba dumbaga lay dumbaga abe mugo toro fana jiya toro de ni ciden ko tigi kabo misire kono katane bagiya mimbe mugo ka dina toro do abe bidia wajuri ke kamo ka dina ciya kamo ka dina toro o de tebo me kontere jamana en kono sirabe di bidia wajuli kela dema kaysa kunta fola misiri kono sirabe di odema misiri kono min ko ala kote ciden ko tala famu salafu salih jamana in kono wulube ge kabo misiri kono de awa doni ke baga site na dabe be siga ma worti wala fana ko aye min ka mani a doni ke baga te illa marahim rabbi parce que bebe ambuluku de no fe ni nye cinya fonni nya ambuluku te dan tege tuguni kole kera be dala dina be cinya jamana kono misiru kono na be ci jamana kono misiru na jo ujoto ko sunna misiri de do ni eye tawhid fo ye sunna fa ce ni wajulu shugu bila misiri kono jama misiri de do jama misiri do bede beya wa anna al masajida lillahi be fo ode ni bebe misiri kono aha misiri ye jama de ambe de tado ambe ka nyogon sura kono anka salli me ala de tabe fo kono ala de tabe ka kono mugo kan nindi woni mugo ka sagote ka kono ambe ta ye dambe ka nyogon sura kono anka salli me okuruti kunna ambe ewa ko jama jedo be ka sago ka ke misiri kono min mandin ni nya kana fo har na ya soro cinya do min ten nin ka tabula kana fo misiri kono har na ya soro ewa cinya de do wannan masajida lillahi tawirade وأن المساجد المسيري على رتاي توحيدي كفوا كونو توحيدي كاكيا كونو مشركيا كنا كيا كونو مشركي كجي كبوا كونو نانشي بالا بديا كنا فوا كونو نانشي بالا بديا مغو كنا جوكوا باكا بديا فو مسيري كونو ni eye misiri jo e tara di bidia limami ma ebo e tara di bidia wajulu kelo bena bidia ika wori uchiana ikera wala taawanu ala al-ismi wal udwan ikera ciali kala deme bagay ikera bidia mo deme bagay ni ciden ko de lana allah man awa muhdisa ciden ko lay mo danga mo min be bidia mo deme ikera wode ka wori o ke ka misiri jo ka di bidia mo ma sira be de ma ba sago fo kono tawhidi tigi te se ka ta fo kono e yere kera ki ka wori o ke ka dangal la si yere ma yalla ma farika ndala deli jamana en kono ala ka hakliman dama dina famu ko nyuma ala ka dama ka baran o yanye ala ko kanye et puis a foli anne cinya foli ne ala ka dama ka dusun kala si dama ka limana ni ala en sernya dama nambe ala tafu ka ciden tafu la naqafu billahi lawmatallahi ala ko kanye de ka ala tafu ka ciden tafu ikana sira jalage kala sika jalage inninte mo bolo ibe finye min sama kabila te mo bolo gala de bolo ala kalli mana damani tawhidi mais problème ye minye jamana en kono fo tawhidi nde kakala karamo munun fule minbari yere kare no be réseaux sociaux la dongo do wajuli ni few tawhidi nyere ma famulu yere de bolo dina be se ka fola e yere ma ala do yere folo imadda ala yere la folo ibe sira hada madende idalembe hada madende la imadda ala yere la folo masira la yere folo ebe sira de ka garjage kana tige ebe sira ka sara kana tige ebe sira ka kado kana tige de e yere be se ka mufo ite se ka fo ala kan ne malaka hinna ala ka tawhidi dama waqti sira subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik